bi ame arabala juin kalo klita ani konoto samba flani muganani am sogolendu ala malikono maliko ka malikuno funi borolo sirofe amba fo bajali nyantu makada wati tugaka ayo bismillah malikuno funi ka bi kuno funi ulkeneka Tenedo juin kalo klita ani wuluvla samba flani muganani ukera seliba do yi awnga jamana fata annani bladra lefe alla so la jien fano fe ulu koni silla ka beni kariye ori okumu konna la anga jamana franche fanga nyama colonel Assimi Goïta alena ka gouvernement ma okoni kalo ka fo silikena jigi kuluba pale koni misiri konna la kenami ka wedo uchamalo jamana koni mi yera anga jamana franche fanga koni ayira ka foko wilika joni fere bladra lemse ke wala sala saga jamana do koni aglisi kekrene la kuranko utafa la mi mega mawere koni hami kosobe ni watina kuni atalaje anga jamana ba maliba Burkina Faso Niger ni jamana sabani olu koni ayesi jamana koni koni alaje tungala tagalo ni okoni ang jamana nonu koni tungara kewi ko lu joda ba koni me jamana koni kanya tagala kadaka anga jamana demunu koni siglino ko khana konna uko de membe do jamana koni konna la krekrene kata bursi kono duku koni mamunu koni me dekun konna la ka udeme ni siria era koni dile karo ka fodeme nun koni soro ba do olu era dife Ameta bankasi marabolo konna la kasangani civil temeni nye juin kalo klita andu samba fla hani moga ani nani karo ka fo bankasi dugu korona la tataji ni ale koni be subala cercle konna la bankasi marabolo konna la kasangani civil don temeni nye juin kalo ani duru ikaro ka fo bingani wale koni taraka nye shikaro ka fo ni dugu kona mama mi yere koni krasabe ka mafla bone ani la mafla fana ulu koni jukina kosobe munu yere koni taraka ta laptani so ulu konna mamunu koni bora usiyero la kasab koni keni de kunyeni odo betalege la khana balia konna kasangani karo ka fo seliba ko nyana mali okumu konna wi ama chama koni isira ira ka fo ko de men koni bora fanchama fe ka nyeshi uluma ina fo mamunu koni me bagon faka u koni u kushi uluma ni sokoi wo ko fe mawero koni fenana khana nya uma ka de men koni do mai karo ka fo farla fini fo ta se baro fo chama ulu koni ma de liquidation de la MINUSMA ale koni jakul dono no kosobe anga jamana konna la kasangani anga jamana koni kumila kana balia min konna la kamili samba fla antan fla wagati MINUSMA konna na kasika anga jamana sorasila ko koni de kasika karogale dina tilama koni kele kabo anga jamana konna la ngana ma yusira ka santani ko koni ke tatemena shishite bo ore kama anga jamana nyama koni ayini ka ufe ukata kabo anga jamana konna la ore konna uka liquidation ni ukoni uka mina chawe kata kabo anga jamana konna la ubaro dabna kabini janvier kalo kile flotte meni apna to sina fo décembre kalo kile bisaba ani kile nata waira ka fonyon décembre kalo kile bisaba ani kele nata che femi kalo ka fo MINUSMA mo ukoni buro fe on be anu yera koni bewe anga jamana konna bla ikaro ka foni kuna fonyon bela jira len koni yere dira anga jamana ko kanku o ministry de koni feni o koni Abdoulaye Diop ye kasangani juma don temeni ni agala sigimi koni kala ayre koni ka marabulu konna ni oye aka département konnai kasangani juma don temeni fédération des producteurs de coton ni okoni e karaka fo fédération bam koni sigilero ni okoni korsena ka jekulu be flalyon ka ke fédération keleni olo koni bismillah la femi karaka fo juma don kulubaka olu fene karaka fo palais présidentiel mununa uni anga jamana nyema colonel Assimi Goïta ukoni sigira ka kuma karaka fo koriku abisika na fajumena ti anga jamana konna la femi karaka fo mumisa ke wala sa abisika do bala kosobe ka temeni bela dira lenka oro koni kera kuma we munu koni fo wala jekeneka kasangani cybercriminalité koni kelali ni oye kuma farati len foy walma femi karo ko futine wili kuma walma kuma chechuku koni foli borolo sira olu koni sanfela fe o de koni kama karamoko befo junior ni ale koni karamoko befo mi ale koni tanyara ale ladege baga o koni ale koni ka kuma do koni sinfe o koni sira ka kesawe kale era koni samakati rasoro koko banani ale ni nyogo cheni wakatina
ameta ko kan kibaru la ni wagati na seliba ni ale koni mega san o san o wagati kelen de la ikaro ka fo silame don koni meta o ka silame ha josin duru koni la nyana mayani o koni hije kata inya da alaka suka ala ya sin no ya mununi ayira la ka fo san o san mamunu koni be bone o ni la ijikero la abita fo ma ke meduruni biduru boyango ka sabu koni gani kle fariali koni wa ayira la ka fo nyina fana ko femi ye wure ale koni tali koni kona ikaro ka fo maganka olu feno ko kada ka do ye ayira ko makorba munu koni be mi achama me anyagaw de tutu yoro la ko kama alni ye woro fitini bla ika sakoshi kono ni asomina ka fuku woro de ba kono ika sakoshi kono obe bibul kada ka ubata ka alafili amta Burkina Faso ni wakati na femi karo ka fo Burkina Faso jamana nyama ukoni ye TV5 Monde ni ukoni ye Faransi jamana koni ka tele sodo koni uyu ka bara koni suspend wakati na karo ka fo Burkina fanta annani bela jaralen fe ni koni make do wara kama ku ka sangani karo ka fo juin kalo kleta an wulon flani ubana tene do ma ko jabarani so koni ye jado di wal ma koni kuna fonia do di munu yara koni te kuna fonia jele wo ku mangate ga minke ujala klindo ori kama ore yara de kama femi CSOC ni ukoni Burkina jamana kuna fondi la ka soba koni uye ususpend femi karo ka fo te kuna foni adike uti barake fo wakati kura wa o ko fe kala alamanti koni biuka mi mita ijo fo se war million biduru boyango amto Burkina Faso alibi ayirala ka fo ka sangani juin kalo kletan ani kelen temeni karo gelen dine tiglamo u koni binkan woleta ka nyi shikaro ka fo Burkina Faso fin tigla ka ulu koni nda hayoro do koma mi kera so beka ikaro ka fo sura sila ka ma keme koni bone anina ikaro ka fo ni binkan wole nyere koni kala masila dugu kondani obe Burkina ere koni koro yan fanfela koni fe akuna funia bulla bulla sira olu koni kan do ko tumene nununa ikaro ka fo wakati mina iji baro be sinani iji de were koni tara makani Madina kata uka sega uka silame ya josinduru koni la nyana maya choga miani ukoni iji keliye ayira ka fo ambala kado ale yere koni kumi don lila ka ayire jata ka kla ka seyin ka obla bulla sira usafela min koni kira dusuma kasa yakoba ikaro ka fo silame ya dina nyama ba koni bela jale nyoro fo kata se silame ya koni dim bela jale koni yoro kada ka ayira la ka fo abiga mike abiga ala ka jinere koni la goshi ko kama karamo do were ayira ka fo ko ka kombinye wakati temele ndowla ko mado fena sorla munu kumita doge alkabala kata alkabala goshi bi kuna fara malo fena sorla mi islam ajina mo mi fena bitani wala nuke ko afamya mandinga ko akara ke mo bulu kaba ko koy nin ko ni kera sabu mo ko tuma ko ni kan armada ke ko mo ko kana soni nyona were uluma kuna fundi kunchela bi femi kuna fundi so blajal fogata se kuna fundi la blajal li karo ka fu ma fa fe ga bara ko me ira soro animation ni journalisme kono ulu blajal ko ndu suma ka sale no bi ka asabu ko ni ke ikaro ka fu sijo tamani ale ra ko ni baragara baro ni o ira ko ni kuna fundi so bara ko ni ulu ka redacteur koro ko ni tanali ni o ko ni Muhammad Touré atayana ka ashito sambisa ba anifla boyan kola ama fo ala ka bada bara dali no ya ba magato ala ka fu mani nyogo were ma ala ka meleke nyuma siki akuna ambora ka siliba la nyana maya sisa amba fo ala kanga saunche ya ka sanchama irana ka angala yunu sabati ka jamana basigi ya rabi ala ka odo bela jarale mine amba fo awnichi akala meliko yumana ayo so to maliku na funi brol solo kuna funi jele umbe soro ode sanfe aw kamedo reni ala mabashkenin awla ala kan shi joko makono